Maman tile. Nse, somɔgɔw b'i la. Tarasi. Hɛrɛ sira. Nse. Ala ka tile hɛrɛw cɛ. Amina. Ala ka sababu ɲuman. Amina. Nse. An tile papa. Ina dare. Ne tɛ kuma i fɛ wa? Awɔ. Ne ko ka taa kare kɔnɔ ci de la. Ayi. A fɔ silamɛden kan ka sɔn ma. I don fini la a lajɛ. N'a fɔra ko muso sali tɛ fɔ ne kɔ k'a ye ne woloden bɛ nin lahalaya in na e yɛrɛ k'i yɛrɛ lajɛ bani i yɛrɛ lajɛ bani hey kɔrɔ tɛ ɲɛna ko cɛ minnu bɛ i bɛ ka boli minnu nɔfɛ k'u bɛna i furu k'i to nin cogo de la maa si tɛ kala k'i ɲɛ turu a la i tɛ cɛ si sɔrɔ nin cogo in na ko min b'i furu e bɛ furu o bɛ furu ka taa e bɛ to ka du ci ya i lajɛ n'a couleur ba y'i la ye ha bita ite sabale kan kutu sumana horon de ma uta ka son ko suguma e ke laje i lajɛ ben ala kamo mi deli yɛrɛ ake mamadu kama kan i kan kiyan kutu sumana e ke lajɛ bita sabale sa tebe ki ko bila patra tin ngono ko e Usman mɔgɔ bɛ den mara n'a ma kɛ tan sa. ne y'a dɔn k'e da bɛ dugu ko in na. Kɔkɛ e k'e lajɛ k'e bɛna bin ne kan o tuma Binta y'a ka bɔli daminɛ bi de a bɛ bɔ ni fini mun ye a bɛ bɔ n'a ye e yɛrɛ ɲɛna o. A ma daminɛ bi ne b'a dɔn aw bɛɛ y'a mɔgɔ sugu kelen e de bɛ ka kolokolo nin ko in na e de bɛ ka kolokolo nin ko in na Binta bɛ batara diyan fɛn fɛn na e de bɛ ka kolokolo nka n'a hakili la ko ne ka du bɛ ci ka sɔn ne ma sa kɛcogo t'o la a batara diyan n bɛ fusira a dan na tile fila in na inshallah. I ɲɛ bɔnna. Mata école là. Où est ma école là? Maman tiens. Nous on m'a école là. Era ba do maman wa kelengele ni dine ma hata ya bulsula. Ni be sa se kema fala ta ato e ngai classe mari. Ah, je do wa kelem be dema e ba ta ya bi e ba ta école là. Ne ma fina ngia moto to ngone bitamu la kata. Papa moto sa mo era mo ni. Ni tu ka la ki sigri to mi bata dira ka. Ya. Ti. Era wo ni papa. Ni ko mo lidala. E je do wa kele. Ni wa kele ma ta école so la. E ngo mo te sugi. Jawara. Era ko mai. Wallahi. Ko ba ti era. Alhamdulillah basketi. Non ça va. Amu so ko njo. Abe. Abe bas. Na dara mo ta kuma shi. Kuma shi. Boro ka da ida. Wa abe ga jogodi. Kunu wula fɛ. Ne fɔri ko. I ka barakɛla ko ma k'i mana. N ko o n'a kɛ ko kura ye dɛ o kɔ ne bɔra waati min na kuma caman n kun bɛna Jawara sɔrɔ yen. Waati min na n tɛ ka kuma jigi o. Ko cayalen don ma kosɛbɛ kosɛbɛ. Ala. Waati n'a bɛ ka caya i b'i da ka miiri ni fɛn caman ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka n dabali b'a tɔ la i b'a dɔn i ka dɔn ko bi mɔgɔ tɛ dara mɔgɔ dɛ. Ne ka butigi la kɛ. Gardien mun bɛ yen k'a bɛ si ka butigi kɔlɔsi. Awɔ Dema. Magasin na. Hakili cɛ ni dara mɔgɔ b'a ja mɔgɔ ɲama tɛ. Ala diɲɛ don o don dan ne ka fɛnmisɛnnin dɔ bɛ tunu. Don o don fɛnmisɛnnin dɔ bɛ tunu. Ja hali bɛ dɔ kalama a la. Bi n taara sɔrɔ fɛn dɔ de tunu na. Mankan wulila ka jɔ fan bɛɛ fɛ. An y'a ɲininka o yera a bolo. E bɛ mun faamu o la? Fosi. Han? Tiɲɛ na. K'a sɔrɔ n bɛ fɛn bɛɛ d'i ma.
n'a ko fɛn misɛnnin b'o san ka d'a ma a tɛ bɔ a sara la ka tila ka sara wari b'a la k'i ka danaya da i kan i m'a ye adamadenya yɛrɛ de gɛlɛyara wallahi adamadenya gɛlɛyara i t'a dɔn i bɛ fɛn min ta ka min to n'i fariyala k'i fariyala n'i juguyara k'i juguyara an man ko min ka taa jaabi ma bɔ yɔrɔ dɔn i b'i danaya da mɔgɔ min kan o de tila a b'i jigin bɔ adamadenya filɛ nin ye a man ɲi dɛ ɲɛnɛmaya bɛ yɔrɔ min na bi-bi in na ni mɔgɔ min janto i yɛrɛ la mɔgɔ ni min janto i yɛrɛ la wallahi i bɛ kɛ gɔnkɛ labila ye ala k'an kisi o ma ala k'an kisi o ma dɛ sunɔ ne nin kɛra mɔgɔ mɔgɔ la franchement a bɛ tɔɔrɔ i ka taa k'i mana da mɔgɔ min na i bɛ janfa i mana da mɔgɔ min na i bɛ janfa a laban kɔni wallahi ne bɛ kɛ mɔgɔ jugu ye ayi kan'o kɛ e m'a kɛ cogo di n'i kɛra mɔgɔ jugu ye i bɛ kɛ i ko fila ye dɛ o ma ɲi dɛ a ka fɔ ko kari masina ka ɲi bi sini k'a ye k'a ma ɲi o ye ko fila ye dɛ Jawara o fana ka fisa ni i jigi latigɛ ye i k'i jigi da mɔgɔ dɔgɔ ka taa bɔ i jigi kɔrɔ wallahi o ka fisa ni fana ye bɛɛ bɛ ne dɔn kare kɔnɔ yan koyi sigidala mɔgɔ nin yan bɛɛ bɛ ne dɔn ne tɛ mɔgɔ jugu ye m'an pari o mɛ ɲuman kɛ mɔgɔw ye n t'a lakale mɔgɔ ye n bɛ mɔgɔ caman dɛmɛ dugu la n t'a fɔ mɔgɔ ye n'a fɔra e bɛ danaya da mɔgɔ min kan olu ka tila ka b'i jigi o la e bɛ mun faamu ko la a bɛ mɔgɔ décourager ɲɛnamaya la a ko bɛ taa nin wa n'i ma nin hakili ta a laban wallahi i bɛ kɛ mɔgɔ jugu ye hali yɛrɛ sago t'o la tuma bɛɛ ne muso b'a la ka kuma fɔ i la i janto i yɛrɛ la i janto baarakɛyɔrɔ la kana da bɛɛ la kana tigɛ bɛɛ la ne b'a kuma kɛ bolokotɔ fɛn de ne tɛ mako don a kuma la nka bi m'a ye tuma bɛɛ ale yɛrɛ de kuma fɔ ne ɲɛna ko bi mɔgɔ dala tɛ bi mɔgɔ la i bɛ da mɔgɔ min k'o ye teri ye o bɛ b'i jigi kɔrɔ i bɛ da mɔgɔ min k'o ye baarakɛɲɔgɔn ye o b'i jigi kɔrɔ ko ne ka hakili to i yɛrɛ la tuma bɛɛ ale yɛrɛ b'a fɔ ne ɲɛna ko a ko k'a mago bɛ fɛn dɔ la ne b'o di ale ma ale bɛ t'o d'a ma Bakari dun Kulibaliya la e ni ala ni kɛrɛfɛ n'a fɔra ko Bakari terikɛ a n'a muso bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ jɔn bɛ da o ye Bakari Dagaw ni teri sigidala mɔgɔ bɛɛ bɛ mɔgɔ min jɔ Bakari nɔfɛ Bakari o muso de ayi o kɔni tiɲɛna o tɛ ko ɲuman ye o tɛ kosɛbɛ la ma ye fiyewu a m'a to yen koyi a y'a datugu kaso la n'o kɛra wallahi n'o ɲɔgɔn cayara a tɛ fila kaso la wa kaso la ta ko tɛ de wa ne b'a dɔn ni Bakari ye ni nin ye ne Jawara ye wallahi sini sa n b'i faga de ayi Jawara ni tɛ jamu ni nin kolokolo la ɲɛnamaya sigida bɛɛ bɛ cɛ nin ko saba ɲɛnamaya ko o ko n'a kɛr'i la ne yɛrɛ kɔni ka faamu na dɛ i b'a ni hakili ta ne ko ne yɛrɛ bɛ tile fila bɔ n bɛna n t'a muso ye kɔri i n'a ma se ɲɔgɔn ma dɛ ayi n'a ma se ɲɔgɔn ma ale taara ka taa ka minɛn t'a la ko bɛ se ko bɛ ban wa tiɲɛna ne tun bɛna fɔ sa dɛ n bɛ tile waati bɛɛ i bɛna Jawara muso tiɲɛnɛlen sɔrɔ a ka salaw kɔnɔ e bɛna kuma bɛ de ayi kuma dɔw la wajibi tɛ ni i teri bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka kan i kana ɲininkali k'a fɛ yen o ka kan baasi ma don a cɛ ayi a taara minɛn ta de tiɲɛna an bɛ dugawu k'a ye ala ka segin n'a ɲuman ye muso y'a cɛsiri bɛɛ koyi a cɛsiri bɛɛ wa cɛbakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye nin i muso ka kɛ muso cɛsirilen ye Mangoni, furumuso mangoni, songacha. Mangoni, furumuso mangoni, songacha. Sinabi bara mengene boto bi sinabi toto bi ne boto bi. Mohamed ni mangene bi de. Awo, ne fɛ ka taa dɔkitɛriso yɛrɛ de la. Mun bɛ na? Sumaya de bɛ ne na. Sumaya ka mɔgɔ minɛ o sera dɔkitɛriso la taga la. Ni minɛ taa bitigi la joona i bɛ tulu bi kelen san ani banaba i b'a fɔ ko ka kunbilenni tana dimi i b'a ɲagami ɲɔgɔn na n'i y'o gosi k'o min sisan pali bɛ tunu i la. Mohamed a b'e kɔnɔ ne ye saga de ya ne mana f'e ye ko ne mangɛnɛ cogo o cogo e bɛ ɲaga sisan k'e b'o kɛ ne kɔnɔ ne fɛ ka taa dɔkitɛriso u k'a lajɛ mun bɛ n na de. Ja e ta ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ e ta ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ dɛ n bɛ wari d'i ma k'i ka t'i ka bana fura san ko ye ɲagasa ye n b'a dɔn e ye pharmacien ye sa o tɛ
e ka bana ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ a fɔ kun ne nka n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'i y'i sigi bana k'i fa k'a sɔrɔ i ka bana fura b'i yɛrɛ bolo walahi i kɛra yɛrɛfasu ye dɛ i kɛra yɛrɛfasu ye dɛ dɔrɔmɛ tɛ wari wɛrɛ tɛ ne kun dɔrɔmɛ 100 nin kɔ e bɛ ka lɛn k'o la a tɛ ka n ko bila n ko ne t'a fɛ taa i ka t'i yɛrɛ furakɛ a dili kun ko t'i kɔnɔ de o i ni ce fa b'e la o a tɛna kɛ ɲɛna k'an y'an ka wari sɔrɔ nin na e b'i ja walahi fɛn min ne ma sabali walahi a bɛ don e da yan nin gɛlɛyabaden in na e bɛ n'i cɛ n'i ma tɔɔrɔ diɲɛ don o don Aminata ni ko kura de bɛ don ne kan diɲɛ don o don n'a m'a jɔ a man kɛnɛ a b'a jɔ nasɔngɔ wallahi fantamuso furu ye kungo ye wallahi n den bɛ nin ka ne danbe bɛ bɔ ne la ma ye nin ka fisa ka to k'i sigi ba kɛrɛfɛ ka to ka i yɛrɛ dege muso a kow la ka fisa dɛ yala in nafa foyi tɛ yala ba in na tɔgɔ tiɲɛ ani mankutu tiɲɛ nka i filɛ nin ye i bɛ ba dɛmɛ cogo min ne yɛrɛ ɲɛ b'a la ne y'i dege nin ko nin na sisan i tali cɛlasigiyɔrɔ la a tɛna fisa i ma mɛ ni bana ma k'i ta kɛ yala ye bi i bɛ kɛ jɛnɛba jan fɛ yen sini i bɛ kɛto jan fɛ yen nafa foyi t'o ko nin na bi i tɔgɔ ka nin kan tɛ kɛlɛ o e bɔra yɛrɛ ne ka den man di ye tuguni a tigi man di kɔma bɛ ka to ka pɛrɛn-pɛrɛn kunna mɛ i yɛrɛ ka ko kuma dɔrɔn ma a bɛ dabali ban kuma dɔrɔn mɔgɔ tɛ kɛ den wolo ka tila k'a fɔ k'i bɛ k'a jugu ka cogo t'o la fiyewu n'i y'a ye n bɛ to ka pɛrɛn n bɛ n jo de kan kana to ka fama ko nin a y'a mɛn Famata n'i y'a ye Binta bɛ so kɔnɔ dɔrɔn a wuli ka gɛrɛ i la a to ka i t'i ka to ka kɛ conseil d'a ma o de ka fisa mais e Binta to a yɛrɛ ma ten i yɛrɛ b'a dɔn o tɛ ko cɛ ɲuman ye n y'a mɛn k'o ye a bɛ to ka nin ko in kɛ an tɛ kɛlɛ o ne y'o fɛ y'a mɛnna o ni e fana ka to k'a wele i ka conseil d'a ma a ye fana ka den cɛ i bɛ den cɛ kojugu i bɛ den cɛ kojugu o tɛ den cɛ wa a ka di e a ka di ne ye ayi den waati dɔw bɛ yen nɔ f'i ka yira den na k'a fɔ ko i mago b'a la de mɛ n'i y'a bɛɛ kɛ yɛlɛnijɛ ye den fɛ dɔrɔn i yɛrɛ b'a dɔn a tɛ ka sa ɲuman kan e min bɛ so kɔnɔ don o don fo k'a bila nin ka nin ko ninnu dɔw kɛ sa Ante, Sego, Somogɔw, kɔri baasi tɛ yen? An b'a. Pa. Franchement i ye denmisɛnnin cɛsirilen kosɛbɛ. O kɔ e tun bɛna bitigi in na tuma min na, i y'a ye, nin sanfɛla in si falen tɛ. Nka a lajɛ, fara ka jigin fɔ duguma. Kamalen ye bitigi bɛɛ cun a kun kan, k'a warinafolo bɛɛ d'a kaya kan, ka tɛmɛ n'a ci. Kosɛbɛ o ye tiɲɛ minɛ nka an fana bɛ kanga da i dɛ i fana k'i jija dɛ e kan k'i jija bitigi in bɛ lahala min na bi a ka tɛmɛ nin bɛɛ kan i jija dɛ nka o tɛ nakun ye n tun bɛ fɛ i ka malobɔrɔ 1 juru donna fɔlɔ yanni n ka saraka kɛ ka patron malankolon tɛ yan kabini don jumɛn a bɛ ka na munumunu a b'a fɔ sini na sinikɛnɛ kɔta na ni yɛrɛ t'a dɔn min yɛrɛ kɛ tuguni nka n b'a dɔn n'Ala sɔnna le 10 sara bɛ kɛ ka bɛn o ma n bɛ na i ka wari sara. Mohamed. Naamu. N'i ka kuma mɛn juru donni tɛ kojugu ye fo i fana k'a dɔn n'i ye juru ta i kan ka sara ne ka dɔ b'e la o ma sara fɔlɔ e ko ka juru don e la Mohamed o tɛ se ka kɛ dɛ. Ne ko e ma de juru tatɔ la ni kalo sara n b'i ka wariw bɛɛ sara kalo sara nka ne yɛrɛ nɔ tɛ bi fo y'an ka patron ye sinon ni ne sarala hali sini non e ka jurumisɛnnin fɛn fɛn bɛ na n b'a bɛɛ sara ka ban. Mohamed ne y'i ka kuma
mɔgɔ caman de bɛna juru ta ni juru ye u bɛ nin kelen de fɔ ni kalo sara u tɛ ye. o ye olu ye sa o ye olu ye nin tɛ juru sara ko fɔlɔ nin tɛ juru don ko fɔlɔ ye ne la koyi wa nin tɛna k'a laban ye ne la ne ye cɛ min ye e kan kan dɔn n bɛ juru ta wa n b'a sara facilement a tɛ gɛlɛya nka n'i y'a ye nin waati nin ta mɛnna o ye wagati n'a latɛmɛ cogo ye. Mohamed ne fana bɛ sɔsɔ koyi ne ko n'i ma ɲɛ i ka juru ta kɔ kɔrɔlen min bɛ yen i ka essayer ka dɔ bɔ o la fɔlɔ. problème t'a la ni ala sɔnna tile fila in na i ka kɔrɔlen n bɛna dɔ sara o la o tɛ problème ye o ni kɔrɔlen kɔni ka sara don na ala sɔnna n bɛ dɔ sara o la nka e ka malokɔrɔ in ne di ne ma walasa ne ka denbaya ka se ka dumuni kɛ o ko sinon ça ne va pas dɛ ça ne va pas yɛrɛ de a jateminɛ yɛrɛ de walayi n'i y'a jateminɛ a bɛ diya n ye dɛ. I ye kuma min fɔ sisan o de b'a to n bɛ se ka malokɔ lajɛ i ka denbaya kosɔn ka ani yɛrɛ ka cɛsiri nka i k'a bila i kunna ni kalo sara i ka wari sara. Non, problème fosi t'a la non kana jɔrɔ o la o to yen problème fosi t'o la problème t'a la ayi kamalen ye maa ɲɛnama ye koyi. Antle ma mɔgɔ tɛ yan Aminata. Nam. Ne bɛ ko yan. Wurigiya. Kan me be. Somɔgɔ. Baasi foyi tɛ yen. A kɛra fama ye dɛ. Wallahi I na bɔ yen biya. Wallahi. Sigiyɔrɔ bɛ yen nɔ. I ɲɛnafin kun bɛ na. Wallahi a kɛra fama fana ye o. N fɔ n ka na ɲɛ da i kan. I ka kalan koyi. Somɔgɔ. Baasi foyi si t'u la. A kɛra fama ye dɛ. Wallahi dɔɔni. Ne fɛ k'i ti yan nɔ. Ka sɔrɔ n bɛ yan. Ne bɛ na ɲɛ da i kan. Wallahi. Momɛri dun. Momɛri bɛ a bɔra sisan nɔ. Ne yɛrɛ man kɛnɛ bi koyi. A bɛ dɔ ye cogo la. Ne bɔra k'a fɔ Momɛri ɲɛna san ka wari dan ka taa dɔkitɛriso la. Momɛri ma sɔn. E bɛ joli di ne ma? Dɛrɛmɛ 100. O bɛ mun de ɲani? Ɲagasa dɔw b'a dɛ ko jiwuli ni fɛn dɔ de hali n t'u dɔw dɔn ko ne ka t'o san o ta. N tɛ taa foyi san a y'a ka wari yɛrɛ minɛ tuguni. E y'a d'a ma? A ma minɛ na. A deli ka d'a ya. Aminata. E kun k'o minɛ sa. O tɛ fosi kɛ. Ne k'i ka taa jiwiliw ni fɛnw san i b'a sɔrɔ o de se b'a ye o wagati in na k'o di e ma. N'a y'a minɛ na a y'a di a kɛla k'a minɛ na tuguni. N b'a kɛ cogo di? A ta de t'a ta ye. N'i fɛ ka min f'e ye dɔ bɛ ɲa la dɔ fana bɛ ɲa cɛlakaw la. A y'a minɛ e la o ye tiɲɛ. A kun b'a d'e bolo ma ka ban wa? A kun y'a dege. I b'a sɔrɔ e ye ko dɔ de fɔ ou bien e ye ko dɔ de kɛ n'a y'a minɛ e la. Muso tɔgɔ ko muɲuso dɛ. Muso tɔgɔ ko sabali so. Muso tɔgɔ ko k'a k'i la i k'a kun. N'i y'a mɛn musoba ko ba de i y'o de kun ka tɛmɛ dɛ. Cɛ bɛ min da i kan. I tɛ se ka kɛ musoba ye abada ni m'o kun. Wa i den tɛ se ka ye an ka den tɔw sanfɛ abada ni ma furuso gɛlɛya kun. Aminata. An b'aw muɲu na. An fana kan ka olu ka sira tagama. An kan ka muɲu ka sabali k'a dɔn k'a fɔ ko an min dalen no an na ko nkalon tɛ. N'i y'a mɛn ko muso dɔrɔn ko muɲu so ko sabali so. Furu fana ye o muɲu kelen ye. Ni Momɛdi ye 100 di e ma k'e ka fura san i b'a sɔrɔ 100 de b'a kun. I b'o 100 min o bɛ min sɔrɔ i bɛ t'o san ka dugawu k'i yɛrɛ ye ko o fura tobi k'o min ou bien k'o san k'o kun o bɛ fisaya i ye. Kana fɔ i bɛ Momɛdi ka ko ninnu bɛɛ jate koyi. Oya ne tɛ ka nin ko ninnu jate koyi. Ni muɲu tɛ fila ye ne ye kelen kɛ dɛ. Momɛdi jɔlen tɛ ne ka défense foyi kɔrɔ. Nasɔngɔ tɛ d'a dicogo la. Ni wari hakɛ min y'a ja a b'o de di. Ni n ka dɔ fara a kan k'ale ma deli ka fɔ k'a ma ja. Ni n ko man kɛnɛ a kan ka n furakɛ fana dɛ. O ye wajibi. N'i k'i man kɛnɛ a kan k'i furakɛ. Nasɔngɔ muso dɔw bɛ yen olu ka nasɔngɔ de cɛ yɛrɛ tɛ dɛrɛmɛ 1 d'u ma. U b'u wɔsi ka nasɔngɔ bɔ u yɛrɛ ka duman tobi ka n'a di cɛ ma. O b'a sɔrɔ bugɔli busan m'u kan ka da o kan olu denw de bɛ wele ko musobakɔrɔ denw. Nka e min ko fɔ e cɛ ka miliyɔn ta k'a di e ma hali n'a b'a bolo n'a m'a d'i ma ala lajɛ i k'a ɲini m'a fɔ i ka jɛnɛya kɛ dɛ m'a fɔ i ka suyɛni kɛ dɛ ne m'a fɔ i ka namara kɛ dɛ
nka i cɛsiri i k'a ɲini i k'a don i yɛrɛ la i k'a don i ka denmisɛnninw sini e min ye nin kɛ tan de e de bɛ nin nafa sɔrɔ. An tile. Ala an tɛ. Bititigi sɛbɛn den naani. Sɛfan filɛ nin kɛrɛfɛ e janga mana di. Ne balimamuso e tɔgɔ. Kɔsira. Kɔsira. Awɔ. Tɔgɔ in ka di kosɛbɛ. Kɔsira. A y'aw cɛsiri dɛ. I bɔra village la ka na baara ɲini ko di. Awɔ. I bɛ baara la yan nɔ. Awɔ. I yɛrɛ ta de dɔn. Awɔ. Ayiwa i b'o wari bila i kun i y'a mɛn. Awɔ n y'a mɛn. Hakɛ to dɛ e ka numéro bɛ se ka sɔrɔ. Ne tɛ se numéro bɔ la koyi fo n'i y'a minɛ ka don. Ayiwa n b'i ka numéro ta. N'i sera so n b'i wele. N y'a mɛn. I y'a mɛn. Awɔ. Ayiwa. Ayiwa voilà n y'i bipe ne de ye n ka numéro ye. Awɔ n y'a mɛn. N'i y'i wele i k'a ta dɛ. Awɔ. Awɔ.